Faransi jamana ɲɛmɔgɔ a sera Ameriki faamuyaso la ka lajɛrɛ dɔ kɛ min ni a laɲini tun ye ka dansigi Ukraine kɛlɛ o la. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ale y'i sinsin k'a fɔ ko ale sago kɔni bɛnkan ka sɔrɔ yaasa kɛlɛ bɛ se ka ban ni kɛlɛ yɛrɛ bɛ a san 3nan na. Trump a ye laseli kɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan dɔ kan ka kɛ ni Ukraine ye u ka dugu jukɔrɔ nafolo olu kosɔn bɛnkan ni bolonɔbila kan ka k'a la dɔgɔkun wɛrɛ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka kuma la. Yɛrɛminɛba de bɛ nin fan fila bɛɛ la o kosɔn a ka kan an ka na yan sisan nka ne hakili la k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ Rusi jamana ka nafa la ka bɛnkan sɔrɔ ani ka to Rusi jamana marali o koɲaw kan ni ɲɛda kura ye wa an kan ka da la k'a fɔ ko an kan ka garantiw surumani dɔw sɔrɔ wa anw labɛnnen don kan an da don o kuma de la. Emmanuel Macron a ye weleweleda kɛ Ameriki jamana ye ko a ka i sɔgɛrɛ farajɛ jamanaw la ni a ma ye ko kɛlɛ bɛ ban Ukraine. Hali n'a sɔrɔ hakililaw tɛ ɲɔgɔn ye fan bɛɛ ko yɛrɛ tagabolo la Faransi jamana ɲɛmɔgɔ a ye laseli kɛ ko ale dalen don a la k'a fɔ ko sira bɛna sɔrɔ ni Donald Trump ye yaasa ka dansigi ni kɛlɛ la Ukraine.